An balimaw, ani ɲankuma. Bi kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma, o de ye ko NN Arama, ni ale ye buguda dɔ ye Banjagara mara la yen kɔni, ntɛnɛn tɛmɛnen, ayiwa, marifatigi dɔw kɔni taara binkanni walew ta k'a ɲɛsin, ayiwa, du dɔ ma. Kibaruya minnu sera an ma nin ko in na, olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni marifatigi ninnu kɔni selen du in kɔnɔ, min yɛrɛ ye dutigi ye, ale ni a denkɛ kɔrɔbalen fila ninnu kɔni ye ninnu minɛ ka u kɔni faga k'u kan tigɛ i b'a fɔ ko baganw. O kɔni kɛlen kɔfɛ, a yirala k'a fɔ kɔni ko maajugu ninnu ma dan o ma, k'a da kan kɔni u ye ninnu kɔni tɛgɛ fɛnɛ tigɛ ni ka taa ni o ye. Ayiwa, o kɛlen kɔfɛ, min yɛrɛ ye maa wɛrɛ ye ni ale bɛ baara kɛ, ayiwa, dutigi ye, ni ale si yɛrɛ bɛ taa fo san 55 la, maajugu ninnu ye nin fɛnɛ faga i n'a fɔ u ye tɔw faga cogoya min na. Min ye dutigi yɛrɛ muso ale ni a den wɛrɛ ye, a yirala k'a fɔ kɔni olu kɔni joginna kosɛbɛ, ni olu kɔni taara dɔgɔtɔrɔso la an bɛ yɔrɔ min na sisan. Kibaruya minnu sera an ma nin ko in na, olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin wale nin jugu in kɔni kɛlen kɔfɛ, an ka finitigiw selen nin buguda in na kɔni, u ni maajugu ninnu ma ɲɔgɔn ye, nka u kɔni sera ka, ayiwa, mɔgɔ tɔ minnu tora yen yɔrɔ la ni ka olu labɔ ka taa n'u ye, ayiwa, dugu wɛrɛ la walasa u bɛ se ka lakana cogoya min na. Ayiwa, n'o tɛmɛna ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko Bolekesi, ni ale ye Mali dugu dɔ ye ni ale bɛ Burkina dancɛ fanfɛla ninnu na, kibaruya dɔw delila ka se an ma. O kibaruya ninnu tun b'a yira k'a fɔ kɔni ko an ka finitigiw ye, ayiwa, maajugu 12 faga, ayiwa, Bolekesi sugu kɔnɔna na. O kibaruya ninnu kɔni kɛlen kɔfɛ, ayiwa, min yɛrɛ ye jɛkulu dɔw ye, olu dɔw tun y'a yira k'a fɔ kɔni ko ninnu kɔni tun tɛ maajugu ye, ko k'a da kan kɔni ko, ayiwa, civil gansanw de tun don. Ayiwa, min yɛrɛ ye jateminɛ dɔw kɔni tun bilala ka kɛ, ayiwa, MINUSMA fɛ, ni o ye ONU ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ, o jaabi ninnu kɔni bɔra kunun tarata don. O jaabi ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye ko maa 12 min kɔni fagara an ka finitigiw fɛ, ko foyi kɔni tun t'a jira k'a fɔ kɔni ko maa jugu don, wa ko marifa tun t'u bolo, wa foyi tun t'u bolo, ko donc ko ninnu tun ye civil gansanw de ye. Ayiwa, min yɛrɛ ye, ayiwa, nin ko in ye, an b'a hakili lajigin k'a fɔ kɔni ko a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ, an ka finitigiw kɔni k'u to, ayiwa, lakana yala la nin fanfɛla ninnu na, maa dɔ de kɔni ye mugu wuli u la ni ka u kelen, u ka mɔgɔ kelen faga. O de kɔni kɛlen kɔfɛ, an ka finitigiw fɛnɛ ye, ayiwa, mugu wuli maaw la. A kɔni yirala k'a fɔ, ayiwa, jateminɛ ninnu kɔfɛ MINUSMA fɛ kɔni, ko mugu in kɔni, ko a ma wuli ni jateminɛ ye ko ka da kan mɔgɔw fagara minnu kɔni, olu ni, ayiwa, maajugu ninnu kɔni tun tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.